TV Anwar Flebaw anga foli be awye marsi kalo kle muga ani fla samba fla santan ani wolon fla awka don kibaru abakurubaw fleni miliyar kelen ani million kɛmɛ saba anga sefa warila o de kɛra wari ye min bina di abike lin saba ye min kɔni bi kɛ juru ye ka do denmisɛnninw na mun be ni ulu ye baara u segi 5 ans a denmisɛnnin caman be mun kɔni ana du u ma walasa u ka baaraw kɔni daminɛ a kɛnɛ kan anga premier dame no ye madame Keita Aminata Maiga dinɲɛw do yera dinɲɛ mun kɔni sika kɛra k'a fɔ maa mun be ni ulu bi wele ko milisi ni a ɲɛma ye kamiyana sapi ulu yera ni u fagara fɛn min ye Congo sɔrɔdɔ suufɛ jegulu mun be diɲɛ kɔnɔ ni ulu y'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka banbancu kɛlɛ a bɛ fɔ ma ko terroriste kɛrɛnkɛrɛnna Daesh ulu ka ɲɔgɔn yew bɛna kɛ Washington kaw fɛ a kɛnɛ kan u na kuma ni kow ye mun sigira 5 ans nafolo miliyar kelen ani million kɛmɛ saba a bunyango o de dira denmisɛnninw ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na a dira i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛma furumuso madame Keita Aminata Maiga a tun bɛ a kɛnɛ kan dɛmɛ a bɛ di maa suguya saba de ma n'o ye i b'a ye k'a fɔ juru ye a maa suguya saba nafolo mun kan ka d'u ma a bɛ jɔ franc CFA miliyar kelen ani million kɛmɛ saba la maa minnu bɛ yen n'olu cɛw tanyana kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka kɛlɛkɛden cɛw olu musow a bɛ di olu ma minnu bɔnna u ni la o fana bɔlen kɔfɛ a bɛ di denmisɛnw ma minnu ka yɔrɔ bɔsiriw la siraba kɛrɛfɛ fo ka taa se an ka tunkara denmisɛnnin minnu donna an ka jamana kɔnɔ nin ko in ɲɛmaya a dira an ka jamana ɲɛma muso de ma sabula ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan kunun a kɛra minisiri caman fana ɲɛna dɛmɛ mun dira san 1 ani kalo 6 walasa baara ka se ka dayɛlɛ maaw ka se ka sɔrɔ kɛ o fana bɔlen kɔfɛ u ye nin hakilina mun sigi sen kan a kɛra an ka jamana ɲɛma de fɛ jamana ɲɛma yira k'a fɔ a bɛ fɛ ka baarada bahirika de dayɛlɛ denmisɛnninw ye maa minnu ye nin dɛmɛ in sɔrɔ ani nin juru in sɔrɔ olu ye jamana ɲɛma fo a ka wulikajɔ la k'a ɲɛsin olu ka ɲɛtaa ma kunungo anga wasa denw su region kɔnɔ n'o ye Afrique kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn ye o kɛ Bamako kɔnɔna na o ɲɔgɔn ye ninnu na u bɛna a kuma fɛn min ye lakana ani bɛn ale kan farafina tilebiyan fan wasadenw ye an ka faba de sugandi walasa u kana kuma mun ni a bɛ se i b'a ye k'a fɔ a kɔlɔlɔ bɛ se CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnla anw ka jamana n'o ye Mali ye bamanci minnu b'u dogo diinɛ kɔfɛ ka binganni wale ta ka maaw sɛgɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi u nana ni taabolo mun ye o ye basigibaliya k'o sabati jamanaw kɔnɔ wa o taabolo a bɛ ka kɔlɔlɔ lase ɲɛtaa ma walasa ka se k'o ko kɛlɛ ka se a dan na wasadenw CEDEAO jamanaw tɔgɔ la olu bɛna an ka faba kɔnɔ u nana ka ban tile 5 u bɛna o de kɛ ka jateminɛw kɛ ka kuma ɲɔgɔn sigi sen kan a nani ka na ni fɛɛrɛw ye k'o di CEDEAO jɛkulu ma ani jamana ɲɛmaw ma walasa fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni banbanci ninnu kɛlɛ wagati min na ko in nana daminɛ bulonba ɲɛma CEDEAO tɔgɔ la a ye Mali ɲɛmaw fo k'u wale ɲuman dɔn u bɛ ka cɛsiri mun bonya bɛn ani kelenya ka sabati an ka jamana kɔnɔ ani ɲɔgɔn minɛ u ka sabati an ka jamana kɔnɔ a ye an ka ɲɛmaw fo o baaraw la kosɛbɛ an ka ministre min bɛ ministre de développement industrie ale taara jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita jɔyɔrɔ fa l'île Maurice kaw fɛ fɛn min ye sɔrɔ yɛrɛ bɛ sabati cogoya min ni ɲɔgɔn tako fɔlɔ mun kɛra sɔrɔ yiriwali kan walasa farafina maraw ka se ka yiriwa a hakilina sigira sen kan jɛkulu mun fɛ an ko mun ma ko conseil exécutif de l'union africaine n'o ye farafina jamanaw faralen ɲɔgɔn kan olu ka jɛkulu ye a ko bolodara yɔrɔ mun na an k'a ma ko île de Maurice jamana ɲɛma caman ye taama boloda ka taa yen anw ka jamana ɲɛma a ye maa mun bila a nɔ la o ye Mohamed Ali Ag Ibrahim ye n'o ye ministre mun ɲɛsinnen don an ka usine baw ɲɛtaa ma ɲɔgɔn in kɛnɛ kan ɲɔgɔn in u y'a dabɔ mun kama an bɛ don min na i n'a fɔ bi o ye farafina usines ɲɛtaw ka se ka sabati sabula maa mun taara kɛnɛ kan u bɛ ka kuma o kan farafina ɲɛtaa ka sabati u y'a yira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ fo an yɛrɛ bɛ fɛn minnu dilan an k'o olu dun an yɛrɛ fɛ yan o fana bɔlen kɔfɛ u bɛ ka kuma mun kan o ye kuranko ye kuranko o gɛlɛya yɛrɛ bɛ an ka usines kan sabula an ka kuranw sɔngɔ ka ca kosɛbɛ
Mali société civile ɲɛmaaw u farala ɲɔgɔn kan tile fila baara hukumu kɔnɔna na ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ maison de jeune kɔnɔna na walasa u ka ɲɔgɔn ye ni bɛn mun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ka a ko ninnu ka olu sɛbɛntiya o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra a kɛnɛ kan Alhaji Sheikh Sufi Bilal Jallo ni ale sufidenw karamɔgɔ ba ye a yera kɛnɛ kan wa o kɛnɛ kelen kan Sheikh Sufi Bilal Jallo a y'a ka hakilinaw di u ye baara min kɛ min bɛ wele ko forum ni an ka société civile u ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka a baara kɛ. Kongo kaw fɛ dingɛ baw dɔ yera dingɛ mun kɔni su de yera olu kɔnɔna na a yira k'a fɔ fɛn min ye u ka bamanci mun bɛ ni olu ni a fagara a ɲɛmaa ye Kami Siana Sapi ko maa mun y'a faga o de ye Kongo sɔrɔdasiw ye. Kabri Kamiana Sapu ale bɔnra a ni la ni ale ye u ka ɲɛmaa dɔ ye Kazayi marala o ti kalo san 2016 a fara Kongo sɔrɔdasiw de fɛ wagati min na u ye wulikajɔ dɔ boloda ka taga ni mara in na maa minnu fana tugura a nɔfɛ n'olu kɛlen don ka marifa ta olu fana kɛlen don ka kɛlɛ boloda bi ka taa Kongo sɔrɔdasiw juguya la sabula u kɛlen don ka yira k'a fɔ u ka ɲɛmaa su u mago b'o de la kɛlɛ mun kɛra a kɛra sababu ye maa 100 ɲɔgɔnna k'olu bɔnɛ u ni la ka taa ni marifatigi ninnu fan fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kɔsani na u bɔra dinga 8 ɲɔgɔnna ka dinga 8 ninnu bɛɛ falen don maa su de la duguladenw de bɔra a kan u y'a yira k'a fɔ o maa ninnu su olu ye maaw ye minnu tun kɛlen don ka marifa ta Kenya Sampu n'olu ka maaw don sɔrɔdasiw n'o ye Kongo sɔrɔdasiw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛ nin ko in na kalo tɛmɛnen kɛlɛ dɔ nana tɛmɛ ni marifatigiw ni sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman de bɔnɛra marifatigiw la. Marie Le Pen abe Chad kaw fɛ kabini kunungo fɛn min ye maa min bɛ ni ale ye cɛbo ye musolaka dɔ Faransi tɔgɔ la a taara bɔ Chad walasa a bɛ se ka taa a ɲɛ da u ka finitigiw kan cogoya min. A nana jamana nɛgɛ kaɲa 12 o tɛmɛnen kɔfɛ Marie Le Pen a bisimilara Chad jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Idriss Déby ye ni maa fila ninnu u ye kumaɲɔgɔnya sabati sen kan u kumara fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnla bamanciya wale kan o fana bɔlen kɔfɛ u kumara jamana minnu bɛ G5 kɔnɔna la olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye basigi kɔnɔna la Sahel maraw la gouvernement n'o ye Chad gouvernement ye olu kɔni ye munumunukan fɛn bɛ u y'a bɛɛ tigɛ ka bɔ maaw da u y'a yira k'a fɔ Marie Le Pen ye nana bɔli mun kɛ olu ka jamana kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ k'olu bɛna Marie Le Pen dɛmɛ jamana ɲɛmaa kalafili la jamana ɲɛmaa kalafili Marie Le Pen ale ye cɛbɔ ye muso don tɔn mun bɛ ni an ko ma ko Front National an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a n'u ka sɔrɔdasi minnu nana opération Barkhane kɔnɔna la a n'olu kan ka ɲɔgɔn ye nin ye i b'a ye k'a fɔ taamasiyɛn sabanan de farafinna jamana kɔnɔ Makɔrɔ ani Fiyon ta tɛmɛnen kɔfɛ. Faransi ministre de l'intérieur Bruno an bɛ don min komi bi a ye sɛbɛn bɔ k'a bila fɛn min ye baara bila yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sika kɛra la k'a fɔ a denmuso 2 a ye olu ta baara la ka sɔrɔ u si bɛ san 15 la. Nɛgɛ kaɲa 18 dala gosilen o wagati de ministre mun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ kow ma n'o ye Bruno Le Roux ye ale y'a ka baara bila sɛbɛn di kabiri tile 2 Bruno Le Roux ale nɔ minɛlen don yuruguyurugu wale dɔ la sabula a yira k'a fɔ a denmuso 2 a y'olu ta k'olu kɛ assistante parlementaire ye o y'a sɔrɔ olu bɛ san 15 dɔrɔn de la a bɛ wari mun d'u ma kalo kalo euro wari 55 n'o bɛ t'i jɔ franc CFA $36 la ani wa 25 la Bruno an bɛ don min na fɔ bi a ye baara bila sɛbɛn mun di yamara dira a ma k'a fɔ a bɛ se ka baara bila a nɔra dara ministre mun ɲɛsinnen don jagoko ma n'i ye nin ko ta k'a lajɛ Faransi jamana kɔnɔ wa u ka jamana ɲɛmaa kalafili labɛn mun bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ a ko kelen don ka bɛɛ lajɛlen labɔ sabula maaw dɔ Marie Le Pen ani François Fillon olu ta tɛmɛnen kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ ni maa minnu bɛ n'u kan bɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ u bɛn'o lamɛn o de bɛna kɛ kumaɲɔgɔnyaba ye u ka politique ko bunako la. Jɛguluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko coalition internationale olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka Bamanchu a bɛ fɔ ma terroriste dashkaw ka olu kɛlɛ cogoya min a ɲɔgɔnyew bɛ ka kɛ fɛn min ye États-Unis jamana kɔnɔna na ka tila ka laɲini tuguni u ka kɛlɛli a bɛ ka taa cogoya min.
aka cani jamana 68 diɲɛ jamanaw minnu bɛna ne ye ni ɲɔgɔnye in kɛ ɲɔgɔnye mun kan ka kɛ Washington n'o ye Ameriki faba ye diɲɛ jamana minnu kelen don k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka dankari kɛ banbanciw la u bɛna kuma u ye musaka mun don nin ko in da fɛ ani musaka mun wɛrɛ kan ka don a da fɛ ani u kan ka fɛɛrɛ kura mun sigi sen kan ka banbanciw kɛlɛ ni ye Donald Trump n'a ka maaw ta kala jɛ nin ye olu siɲɛ fɔlɔ ye ɲɔgɔnyeba mun bɛ boloda jamanaw minnu kelen don ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka ni banbanciw kɛlɛ n'o ye Daesh ye o fana bɔlen kɔfɛ nin bɛna kɛ sababu ye Ameriki ɲɛmaa kuraw ni tɔw ka ɲɔgɔn dɔn o fana bɔlen kɔfɛ Ameriki jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye fɛɛrɛ mun bɛ ale bolo a ye fɛɛrɛ mun fɔ waati min na a bɛ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ ko n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye kalo kelen dɔrɔn a bɛ dan siri ni banbanci ninnu na n'o ye Daesh ye na an bɛ ko ma ko État islamique. An ka foli ni tanne bɛ aw ye ka ɲɛfɔlikaw ye k'a fɔ le guide de la communauté musulmane de Soufi Cheikh Soufi Bilal Diallo a bɛ ye Mopti mara kɔnɔ ka daminɛ marisi kalo tile 22 ka taa bila marisi kalo tile 26 la fɛn min ye Moptikaw fɛ a kan ka conférence belebele kɛ u ka stade Barema Abokum kɔnɔna na min kɔni bɛna kɛ silamɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye bɛn kɔnɔna na Mopti bɛɛ lajɛlen welelen don an bɛ kan bɛɛ da aw ye ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ TV Anwar ale sanfɛ.